أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بل ما شرف لا تيفي لجبو على كسينا كهنا على كو وكنين أو بلجلنكا ambe kaiba jabate an karamogo alhaj bunanyen aleka chokoroba ka ziara keneka ziara mini sango sanna beke ka keni nyinantai karamogo chaman kume kenen konnana anga karamogo bow wajulu kelaw kai konnana ani kai koka ubela jilen kume kenen konnana qur'ane kalaw dalailu kalaw kata se ala kosuma chamama ka hina la se chokoroba ma an islam fure bela jilen kenen konnana anye min soro anga je ka olaje nyonfe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. نعم. الحمد لله وكفى. نعم. وسلام على عباده الذين اصطفى. نعم. أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ala ma anda foye kamani batunje sika foye tola ambe bodo korana yo fanya ko jeyama وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما وما إبه بومك إكانيانا ما يكون. فيك بودوبي. سكاتولا. كل من يكسر إنا كونوا ينيانا ما ينا إبه سيرينوي. ودي نبه بودنا كونوا دومي وكسر إيه على خير. Odoran de nyinendo okuma otasira usa ani kanga kosera munufe kosera kacha bela dele bi wolo ni fen kele ndonde imana boyoro yoro fe osera ula e ko ni ki jila da don ala yi damin kama no ye ala batuli ni e ka so ala ka jenya ko ni ala ka di dum ni le ta ko no ka so o sabatile je wala bole fanya wala tamutuna illa wa antum muslimun akana songa safie foka so okele lo ka uyere to ala bolo ka so ne lo ala tama au ni ala kadi au ni ala kadi ko kakande la tasira mun ka ta kacha o sababu o fereke kera ka chama fereke ka buni diya korole na famfle yoro mena mo ka famu ya tikele ni abete ne baro sika foi to la mo ka famu ya tikele ni hakilu bela jele na famu ya tubulo wa ala ye farukolo kele muke ni mashite nyabo mawera tafe ala yo ke hakili la senele mo sala ba sala bolo bala na nyabe do bolo la bolo kada e kata ba bolo sikato la betine ibe mae ngoro bala semba so ko fa wofa anyabe do tala o takada e kata ba yara ta je foka to hakili hakili beta hakili kadi be dale ni tale la abeta ne okuma o hakili lu fonyo ko famuyala o de na nisra no mchali no de ta sarafe abeta no ko le anga doni kala bado tafsir kala bado za mahshani ayo kuma ko niyoy afere ke di mo se ke ko ju na mon nu torona la na man mafake o de mun ko kulu ka famuya chugo kulu kata chugo o dondo ma wera takala no ko kera do tunu kera akera ndure no make ni ya do eta e o de fam okay iko ko tunu uta fam abele tan yo so ala idela abe ala ka genya ndini okay ko ben no abike zo mashali o kuma fanya akabaitu dola ako فإن سألوا عن مذهبي لم أبح به وأكتمه كتمانه لي أسلم. نعم. على كحكيم من دم. يا بأمفلس بلسيني منوكنا. نعم. kaja tungaja ani asata ngaja wako asanu nyano basawde hawa abdullahi fe olu dede abdullahi ngaja de musole hawa abdullahi nga una naya kunu wala fe olu bede fala no ka mama kono ku de musole una nafaka tu fo kasini ba ule tara kata fo Allahu akbar sinde to gola de musole tunganga baraji musole tere musole ya so ule taro de musole baraji musole
sɔrɔ sisan u nalen a ye nisɔndiya mun kɛ kun bɛ ka ɲɔgɔn fɔ mun kɛ o fana bɛ fara olu ka baraji kan o b'o fana sɔrɔ wa ale b'a ta sɔrɔ nka o niyɔrɔ ɲɔgɔn bɛ fara olu ta kan. I ko cogo di? Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. An bɛ Ala fo k'Ala barikada a n'o ka kan k'Ala waleɲuman dɔn. kosɛbɛ. Hakili la bi kan ka bɛ le 5 le 4 de kun don nka an donna le 5 na o la an b'a fɔ bi le 4 de ni Ala sɔnna ma ka bɛn 3e mois ma 2017 Allahu akbar. n'o ye tubabu san kalo 3nan a tile 4nan san 2014 10 ani 7 ni Ala sɔnna ma an b'o de la su in na. Ala folilen kɔfɛ ani Ala barikadalen kɔfɛ ani Ala waleɲuman dɔnlen kɔ an bɛ tanga ɲini Ala fɛ a ka don an ni sitana cɛ. Amin ya Rabbi. O min y'an jugu ye n'a banna an fa la wa a tɛ kɛ an yɛrɛ fɛ abada. Sitana de banna an fa Adama na k'a bonya. Allahu akbar. Sitana de tugura an fa Adama kɔ a donnen kɔ alijinɛ kɔnɔ ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ fo k'a labɔ. Kɛra kabako ye. Fɛn min banna i fa la n'i y'o kanu danga de b'i nɔfɛ. Kosɛbɛ. Wa fɛn o fɛn ma k'i fa fɛ fo lahara o tɛ k'i fɛ. Ayi a tɛ kɛ dɛ. Sitana ma kɛ an fa Adama fɛ wa a tɛ k'a denw fɛ. Ayi a tɛ kɛ ten. Ni an fa Adama den min banna Ala la ka sitana kanu i kɛra fisiriwale ye. A kɛra dɛ. Sitana Ala ka don an n'a cɛ. Amin ya Rabbi. Ala kana se an na fiyewu. Ala k'an kisi a tɔɔrɔ ma. Amin ya Rabbi. O kɔfɛ an bɛ hinɛ caman ɲini Ala fɛ. K'a kɛ kɛnɛ tigi kan. O ka kan. Su in na an bɛɛ jɛrɛla nin kɛnɛ in kan cɛ min kosɔn. N'an daan b'a la n'ale kosɔn ye Ala b'an filɛ n'a ka hinɛ ye. Kosɛbɛ. N'o ye Muhamadu Mustafa ye sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ala k'a ka hinɛ jidi a kan. A n'a su duuru a n'a ka sahaba ɲumanw ani minnu y'a nɔbɔ ni baara ɲuman ye fo ka taa se lahara dɔw ma. Amin ya Rabbi. N'an bɔra yen an bɛ laban bɛɛ fɔ. A bɛɛ y'i laminɛ ɲa. Kumakɛlaw tilala kuma na. O kɛmɛ. Nin t'anw ka kuma yɔrɔ ye. A bɛɛ ten. An ka kɛnɛ tɛ. Minnu kuma yɔrɔ don n'u ka kɛnɛ don. U y'u ka kuma kɛ a ɲana. Kosɛbɛ. U sara bɛ Ala de bolo. A tɛ tɛmɛ o kan. Sabula mɔgɔ wɛrɛw b'u ta bila k'an wele an ka taa kɛ. A bɛ kɛ ten. O la n'an sigira nin kɛnɛ kan. Anw ti wajulu kɛ yan. An bɛ bɛɛ fɔ. Bɛɛ y'i A ye laminɛ. karamɔgɔw bɛɛ bi yan. Tiɲɛ. An karamɔgɔbaw caman bɛ yan. A bɛɛ ten. Kabini su in daminɛ ma fo sisan u bɛ n'an ye. A bɛɛ ten dɛ. U sara bɛ Ala de bolo. Kosɛbɛ. Nin de ye silamɛya diya yɔrɔ ye. Mɔgɔ kelen ti foyi ye. N'i y'i ka fɛn kɛ n'i ma maa si y'i kɔrɔ f'i yɛrɛ a i ka nin yɛrɛ ɲini. O ka kan sa dɛ. A ye karamɔgɔw an b'u fo. U n'o ka kan. Ka diinɛ ɲɛmɔgɔw fo. U n'o ka kan. Ka alimamiw fo. Kosɛbɛ. An ka sirifuw bi yan. U caman. Baara in laban ka ɲi kojugu. Nka. Sabula an ka sirifikɛ n'o ye Bani ye n sigilen ɲɛ b'a la. Ale de bɛna an ka ko in kuncɛ san o san ni dugawu ye. O bɛ kɛ. K'ale sɔrɔ a ka dugawu k'i ye a ma nɔgɔ dɛ. I ko cogo di? A ma nɔgɔ. Ani Ala sɔnna an bɛna tila ka kuma d'ale ma sisan. O ka kan. Ale b'a kuncɛ ni dugawu ye. O bɛ kɛ. An bɛɛ ka bɔrɔ falen bɛ bɔ yan. Fo ni wo bɛ min t'a la Ala kana woyan t'a la. Yarabi Ala kana woyan t'a la. Ala kana woyan t'a la. Wo bɛ min t'a la i b'o dɔn wa? Hasidi. I ko cogo di? Ŋaniya jugu, ɲɛngo, jogo jugu. E ka bɔrɔ woma n'a kɛra a kɔnɔ i tɛ se ni fɛn so dɛ. Ala kana woyan an ka bɔrɔ la. An ka sirifikɛ an b'a dɔn ni Ala sɔnna a bɛna don u ka so kɔnɔ. O bɛna kɛ. Gundo min b'u ni Ala cɛ a bɛna belebelew fɔ yan su in na. U mɔkɛ ka kɛnɛ kan an b'a dadi ye. Kosɛbɛ. O kɔfɛ an karamɔgɔ dɔw bɛ yen minnu bɛ taama na. San o san n'u bɛ nin baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ. Tiɲɛ. Cɛrɔ balo. Nuniya min bɛ da nin kɛnɛ in kan. San o san a fara bɛ a dabagaw kan. Nka a bɛ voyage la su in na a ma ye kɛnɛ kan. Tiɲɛ. An karamɔgɔ Seydou Diallo a fana bɛ tournée la. O de la a ma se yan. An balimakɛ Bachir Dramé san o san nin kɛnɛ in y'a ka kɛnɛ ye. Kosɛbɛ. Ni waati dɔ sera a bɛ micro minɛ a bɛ kuma. Tiɲɛ.
nga ale be tamana abe Indonesia ame dugaw kay ala ka ka na yinu dama yi amin ya rabbi abe fe munu fe ala ku kay amin ambal na fe fe be na mu ba ke yo fe ni dorwa yu soro ni ti kelaka ame dugaw ka be munu fana ku be saro mu fatura anya ni ala fe ala ka ya fu be amin ala ka hinuna ala ku kaburu no amin ambal ma ke ya fotu ni ambe ke be ya ambalma munu be kangarana chama mbeya Allahu akbar hali kan mi ka formé bamana ngay nam tam eskay wo be ala koso balma ya koso singi ya koso ododa encore muso munu bora bogo munu bora yoro be sala de ala bulu ni yere baradi ala de se ku sala ala ka sala to mandari ya rabbi songa ta ala bulu ala khairan amin ko fe no bore ami dugaw kɛ an ka sababu ɲuman ye o ka kan n'o ye an ka kayidu ruhi ye n'o ye alimul allama ye haydara fahimul fahama haydara samsu sumusi haydara baharul huda haydara nuru duja haydara hamilul islami fi sarra'i wa darra'i haydara naibur rusuli haydara wal anbiya'i haydara naqibul awliya'i haydara كاشف الدقائق الدين ذاكر حقائق الدين مطهر قلوب الواثقة حافظ أيدي العصاة من المعاصي السيد الشريف عثمان مدان حيدر أنا دوكاي أنا كاكا على الإسلامية كروتاني تشميني كاكلا كتشمين كروتاني إسلامية كاكي مالك وصو يوري أنا سورة مالية بيتاتو sansa amle ka bo Burkina de iko chuko di Usman Madana Haidara Burkina ka ko gwa ko nam ni kunya yi ibado ko abamu mu mulon ta fale Allahu akbar dugu bisaba ni shege awde kessa eskai abe do Burkina don nam u ka présence u ka conseil de ministre nam ulu de kumana ka nyogonye ko Mali Haidara wajulu kala Haidara Haidara wuli bali ko bena ulu ka jamana ka ko ulu ka jamana kuna diara u ka jamana wasara we police kema fulani ko de détaché ko janto Haidara la fa ka Burkina ka ba ko do gwabla kala kana wa shifio Sik na fulani ko ulu ba no fela de yo teni be do la do de civila kakla ka police u bla ka ta ka du ko si ka sora yere ma do Burkina file saba atite mo ka ko kakla gardi munu be présent yere ko si fo présence la ko gardi mu ngani duru wuli ko aw ka u janto ala yoro foni nga bo afa ya kala kana wasi sabu die be mo go be ya Haidara kakla ka koba wuli ka taa kunde fo Mali ni Burkina frontière la Allahu akbar marfatigu be cargo kono marfo bugulu ni ko ay kawako ani mondi ni nana pa do Burkina ka ta mondi bisiri Allahu akbar jamana sharia la ni nana ni bi do jamana do kono iri passa ba de ta papier do de dima ayira ko jamana jena na yi ka mondi ka do jamana kono wa hakke de fana ba la no sera bi bo wal ma papier de kura wal ma moli be lela man na idra sera frontière la passa ba blamba no nana ko ti bora safe kana fuye ko hanne Haidara ni mobile kemedo pas pekate me ko passa fato Burkina sasa Allahu akbar ko jamana mutagi papier tita mobile ba ko mani nga papier mata wa kwaka do Burkina awasale akabo awasale ko feta mine ko blema verti na sera blema ko na yoro ko Haidara ka verti ko tabe ke uzie Haidara ka uzie sera de ko lema Haidara mo fatigo ba ni ya ni ko matike ikumulo bi ko ko ati ko la bila Burkina la doni Burkina kera ka ko chrétien ko min na de jamakulu ka bo chrétien na ka dosla Allahu akbar groupe
bɛ na de gurupu a ti tɛmɛ o kan ko anw ye chrétienw de ye anw dara silamɛya la ka da Muhamadu la ni e ye n'o tɛ anw tun bɛ sa chrétienya na nka bi an bɛna don silamɛya la u tun bɛ na de gurupu Haidara Burkina baya di mɔgɔ kuma tɛ a ye baya di mɔgɔw ma fo ka dɛsɛ ka baya di anw de tun bɛ tile ka baya di fo k'anw yɛrɛ fana dɛsɛ baya di a ti tɛmɛ nin kan ko Burkina se sérieusement madame Haidara u y'a ka du jɔ k'a ban ka tila ka hectare 2 d'a ma Burkina k'u bɛna jɔ k'a kɛ étage ye k'u tɛ foyi ɲini a fɛ a ka taa sigi olu fɛ yen i ko cogo di an k'u ma k'o kelen ni a y'o bɔ an b'a y'o bɔ a yɛrɛ hectare 2 u y'o de d'a ma f'a ka taa sigi olu fɛ yen an b'a y'o yɔrɔ bɔ a la u ka faamaw o ye sigifɛn bonya n'a bɛ taga mɔbili karigo falen de b'a ɲɛ marifatigiw la karigo falen b'a kɔ marifatigiw la karigo wɛrɛ fan bɛ a kɛrɛ la ka kɛɲɛ n'a ka mɔbili ye a donna Burkina f'a bɔra février ma mɛn an'u ka diinɛ ɲɛmɔgɔw sigira n'i tun b'a kɛnɛ kan i bɛ fayida an'u ka faamaw sigira an'u ka masaw n'u ka mɔrɔw n'a baw ye o masaya laada kɔrɔba minnu b'u bolo an'olu sigira olu y'a bonya k'a ladon f'u ka gundo sow kɔnɔ u ti maa don so minnu kɔnɔ ko sigifɛn bɛ jɔ ka tila ka fɛn k'a ye siga t'o la ni kuma nɔfɛ Burkina i b'a dɔn ko Ala ye Mali wasa kojugu u b'a kunbɛ don min bobo kabini Ala k'an da n b'a ɲɔgɔn kunbɛli jama ye fiyewu i ko cogo di avion ni wulilen don min bɛ filimeli kɛ a ma se ka jama bɔ fiyewu avion panta ka pan sanfɛ a bɛ ka boli nka a ma se ka jama da yɛrɛ fiyewu baara ma kɛ a don sugu datugura baarakɛyɔrɔ bɛɛ datugura ko Mali Haidara bɛna Burkina Ousmane Madane Haidara Ala y'ale kɛ Mali wasa yɔrɔ de ka kɛ Mali kunna wolo yɔrɔ ye diɲɛ bɛɛ mago b'ale la n'a donna jamana o jamana na a bɛ sinjiw tugu yen a bɛ balimayaw dilan yen a bɛ sow u ka dugu vagabɔnba don o ka fɔ bon tɛ a ma min kɛ i ko cogo di Haidara donna yɔrɔ min chrétien dɔ de fɔlɔ nana baya kɛ ka don silamɛya la an'u ka dugu maa faralaba don ko ale bɛ n'i yɛrɛ di Ala ma ko Haidara y'i yelen kɔfɛ ko n'i taara janibɛ kɔnɔ dɔrɔn ko Ala joli la siga t'o la dɛrɛ kosɛbɛ Ousmane Madane Haidara a ye dugu 39 kɛ Burkina ka munumunu a togodaw la a burusukɔnɔduguw la ka Ala ka diinɛ lase ka sinjiw tugu ka balimayaw dilan ani ka dugu min bɛ silamɛya la bi ka silamɛya kɛ fagali diinɛ ni bingani diinɛ a taara silamɛya jaɲuman yira mɔgɔw la o kama chrétienw ko olu bi jɛ chrétien kɔ ko nin de ye silamɛya ye ko maa kan ka jɔ Ousmane Madane Haidara an bɛ dugawu k'a ye Ala k'a sara ni hɛrɛ a ye Ala kira wasa kojugu a ye Ala kira wasa ka kuranɛ wasa ka danbe wasa ka hɔrɔnya wasa ka jogo dɛmɛ k'a kɔrɔ Ala de bɛ se k'a sara si ni kɛnɛya lafiya Ala kan ale de kɛra an ma sababu ɲuman ye an tɛ k'a ma fisiri wale an tɛ k'a ma fisiri wale Ala de b'a sara kɔnɔna jɛra an ye kojugu gundo min b'a ni Ala cɛ a y'a fɔ an ye a ko dɔwɛrɛ tɛ ko ka siran Ala ye k'i sɛgɛn Ala la e kana nata n'i bɛ min kɛ i k'a kɛ Ala kosɔn ko bilahi Ala b'i dɛmɛ kɔnɔnajɛya dan ye o de ye karamɔgɔ k'a ka gundo ka fɔ a ka kalandenw ye tara ye bonya min sɔrɔ o k'a sɔrɔ o man ca karamɔgɔw la Haidara Ala k'a sara sini kɛnɛya Ala k'a d'a ma o kɔfɛ an ka sirifuw an b'u fo k'an ka karamɔgɔw fo su in na kɛnɛ kuma banna pewu kuma tɛ yen dɔrɔn de an ka kan ni min ye a fɔra an ye an bɛɛ tigɛ jan bɛ Ala ka hinɛ in de la k'a nata a ka sɔrɔ wa an b'a dɔn a bi sɔrɔ bilahi yan an sigalen t'a la fiyewu Ala ka hinɛ bi sɔrɔ mais pour que a tɔ ka sɔrɔ a ka dafa fo anw fana ka kan ni min ye an yɛrɛw ka jɛ n'o de ye k'o sabati k'o kɛ n'o kɛra dɔrɔn Ala ta in sabatilen n'o bi kɛ a bɛ kɛ ten de o karamɔgɔkɛ kuma na a ye sinji fɔ sinji tigɛ la a kɛra ko a ti don alijinɛ kɔnɔ
لا يدخل الجنة قاطع الرحم الله أكبر كلا يفوقوا بني ما يسينجي نعم سمتي هل نالكما بيني كيتاجا نقول نعم سمتي لا سلامته أنا كجا isara yɔrɔ kisi tiye ala ko a ka danga bɛ mɔgɔ minnu ka kuranɛ la sini tigɛlaw Allahu Akbar a tɛ tɛmɛ o kan ko karamɔgɔkɛ y'a fɔ a fɔ kun tɛ foyi ye fo an k'a lajɛ an k'an jɔyɔrɔ kɛ o ka kan dɛ an ka hakɛ ye min ye an k'a kɛ o ka kan parce que o dama de don o don dɛ ala jɔ kafiri dɔ tun bɛ yen c'est à dire se b'a ye setigi don nafolo b'a fɛ jama b'a kɔ a kanubaw ka ca sabula kasa b'a fɛ Allahu Akbar o bɛ kɛ n'u ko ko kasa b'a la wa o kɔrɔ tɛ ko ni parfum b'a nɔfɛ dɛ ni mugu b'a bolo i ko cogo di mugu de ye kasa ye n'a b'i bolo dɔrɔn mɔgɔw bɛ gɛrɛ i la kosɛbɛ i nin bɛ caya i teri bɛ caya i kanuba bɛ caya mɔgɔw b'u la n'i d'u ma u b'i jeni nka u b'i fɛ i ka wari kama o don dɛ cɛ in wari b'a fɛ a bɛ dulɔ de a ka baara ye dulɔni ye ni wula sera a bɛ taa jɔ san ka na a teriw bɛna jɛrɛ a la jɔ in b'a bolo a n'a teriw bɛ dulɔ de a bɛ bɛɛ saridi wulada fɛ a teriw nana jɛrɛ a la u ye dulɔw labɛnna u bɛna dulɔ min a ka jɔnkɛni dɔ bɛ yen an ka kan ni min ye n b'a fɛ k'o de fɔ kabini ko di an ka sirifikɛ ma a ka dugawu kɛ taara an ka bɔrɔw falen ka bɔ o wala an ye cɛ y'a teriw fara ɲɔgɔn kan u bɛna dulɔ min a y'a bolo don a kunna ka wari bɔ k'a ka jɔn dɔ bɛ yen k'o wele k'o ka taa jiridenw san ka na ko minnu ni ɛrɛsiyɛnw n'u tilara dulɔ min na o b'a da a ye dirahamu 4 ɲɔgɔn bɔ k'a di a ka jɔnkɛ ma ko taa jiriden ɲuman dɔw ɲini ka na ni teriw bɛna dulɔ min ni dulɔmin banna an b'a jiridenw a ka jɔnkɛni ye wari minɛ dirahamu 4 ka don sugu la a taara Mansuru sɔrɔ fanda dɔ tigɛ b'a bolo Mansuru bin Amar ale ye waliyuba ye a bɛ siran Ala ɲɛ bɛɛ b'a dɔn mɔgɔw bɛ mɔlɔ a ma u bɛ siran ɲɛ sabu a siranna Ala ɲɛ a sanmina Ala ma n'i siranna Ala ɲɛ fɛn bɛɛ bɛ siri ɲɛ a bɛɛ n'i sanmina Ala ma Ala b'i bonya yɛrɛ mɔgɔw b'a dɔn waliyu don a bɛ Ala fɛ a bɛ siran Ala ɲɛ ale de ye fanda dɔ tigɛ minɛ a n'o bɛ sugu kɔnɔ a bɛ k'a wele da ko jɔnni bɛ ɲɛ nin fanda in ma ka dirahamu 4 d'a ma o de ɲɛti b'a ye bi i ka dugawu 4 fɔ n k'o k'i ye Ala ka sɔn a ka mɛn waliyu don a bɛ komi n'i ye Hayidara ye sugu kɔnɔ do tigɛ b'a bolo a bɛ k'a fɔ ko jɔnni bɛ 4 di karisa ma n'a Hayidara ka dugawu 4 k'i ye bitinin ninnu dulɔmina de y'ale ci o dulɔsɔngɔ b'a bolo a sera waliyukɛ ma a ye Mansuru ye yɔrɔ min dɔrɔn a jatigɛra ko Alahu akbar Ala ka belebele filɛ o yɔrɔ bɛɛ a sina ka dulɔminɛ ka wari di Mansuru a ye wari di a ko ne b'a di a ye dirahamu 4 min dira a ma k'a ka taa jiriden san a y'o dirahamu 4 di cɛ ma karamɔgɔkɛ ma k'a k'a di fanda ye karamɔgɔkɛ ye wari minɛ a y'a di fanda ma fanda ta karamɔgɔkɛ ko cɛnin ma jɔnkɛnin ma ko sarati min bɛ ni cɛ n b'a dafa sabula n ko jɔnni bɛ dirahamu 4 di n bɛ dugawu 4 k'i ye i ka dugawu fɔ i mago bɛ min na n k'a fɔ Ala ye a k'a kɛ o yɔrɔ bɛɛ jɔnkɛ in ko karamɔgɔkɛ ma ko ne ka dugawu fɔlen ye min ye ne ye jɔn ye n bɛ jɔnya la n b'a fɛ i ka dugawu kɛ n matigi kan kan hɔrɔn n ka bɔ jɔnya o yɔrɔ bɛɛ karamɔgɔkɛ y'i bolo kɔrɔ ta Ala ka waliyu min y'a kɛ Ala ye k'a to Ala ye ka sira la a ko Ala n b'i deli nin funanŋɛni in kan hɔrɔnya a dɛmɛ a k'a ka hɔrɔnya sɔrɔ o tɛ yɛlɛmɛ a tilal'o la a ko cɛnin ma k'i ka dugawu 2 fɔ cɛnin ko a ma ko n ka dugawu 2 n b'a fɛ i ka dugawu kɛ n ye wari min di i ma Ala k'a double segin ma Ala k'a double koyi ne ye dirahamu 4 di nka n mago bɛ dirahamu 4,000 de la karamɔgɔkɛ y'i bolo kɔrɔ ta ko Ala n y'i deli a ye wari min di a double da a ko cɛnin ma k'i ka dugawu 3 fɔ cɛnin ko a ma ko n ka dugawu 3
nga patron mi duloni Allahu akbar abami abe mo servi Naam dugal kai abo duloni na kakala ake wona Eskay orobe woni ke tiye ko ta kwala Naam akoni deli ni ngambele ni nga patron sukun je ka bo duloni na ka Eskay ako chini mai ka dugal na Naam ako ma ko ma dugal na mba fe ka ala deli ni Naam akaya fanima akaya fa eburo kelen yere ma Naam akaya fa na patron na tiru Allahu akbar orobe ala jo itiga bota Naam Mansur bin Rahman akwala ni deli ya fa chini ikaya fa ne Mansur yere ikaya fa ka patron na tiru Allahu akbar ko chini ma banga sarti da fara ibi jo ya nyere bi jo Eskay chini ko basite chini taraso Chesiki me kale kono kwa ni yiri dembila Naam o president ala kwa mena atika Naam so ni gara na na so patron yi kumu kaba ki mi fo ki sisi Allahu akbar anda patron pera ka wuri jo ko me mu de modele kabili tuma duma ki chi Naam harbi e wala e bi na fana nyeba la foiti bolo wai da mi yiri dembila Naam ako patron ma ko ne wari ne mo mita jiri besa Naam ne Mansuru de sugula fanda do tige ba bulu Naam abe ka fo joni mbe dirhamu nani dini vanda ma nga dugo nani ki Allahu akbar ko patron ma ko ne wari Mansuru ma de woro be blomina bloya bla Okay nala ni cɛ to fora mɔgɔ b'a dɔn ko cɛ do to fora sa Sika tɛ o la o bi kɛ dɛ ka kɛ cɛ de ma nɔgɔ billahi a bɛɛ tango yi ka kɛ cɛ ma nɔgɔ o yɔrɔ bɛɛ a y'i sigi patron y'i sigi o bi kɛ dɛ a ko ye wari di Mansuru ma a ko n y'a da a ko yalima a ye dugawu mun kɛ wa Allahu akbar Eskay cɛnin ko a ma ko a y'a kɛ ko e ye dugawu jumɛn fɔ a ye parce que ale b'a dɔn ni karamɔgɔkɛ in y'a fɔ a ye billahi a bɛ sɔn Sika t'a la a bi kɛ o la ale ka wari yɛrɛ dili ma a degun tugun mɛ mun fɔra a ye k'a ka dugawu k'o la k'ale mɔgɔ b'o de la ko cɛnin k'o fɔ Allahu akbar cɛnin ko n ka dugawu fɔlɔ kɛ n kɛra min ye n y'a fɔ a ye n k'a ka ala deli n ye n ka bɔ jɔnya la a ko i kelen k'a fɔ k'a y'a dugawu kɛ wa a ko a ye dugawu kɛ ko ala k'an bɔ jɔnya la o yɔrɔ bɛɛ patron k'a ma ko billahi n ye ka hɔrɔn Allahu akbar n ye kɛ hɔrɔn a ko i ka dugawu filanan i ye mun fɔ a ye a ko a ma ko n ka dugawu filanan n y'a fɔ a ye n ye dirhamu naani min di a ka dugawu kɛ a double ka sɔrɔ patron ko a ma n ye dirhamu ba naani d'i ma o ta Allahu akbar a ko i ka dugawu sabanan don a ko n ka dugawu sabanan n y'a fɔ a ye n k'a k'a la deli e ye ka club la a y'i sigi a y'i kunkolo wuli o bi kɛ a ye kunkolo kɔrɔta ka cɛnin fili a ko ne dulɔ haramu bi fo laharan ta de wallahi ne dulɔ bila Allahu akbar nin ka dugawu kɛ ko ne ka dulɔ bila ala n y'a haramu ta a ko i ka dugawu naaninan a ko n ka dugawu naaninan n k'a ma k'ala deli n ye ala ka yafa ne ma Naam a ka yafa e ma a ka yafa karamɔgɔcɛ yɛrɛ ma Allahu a ka yafa i teriw ma Eskay o yɔrɔ bɛɛ cɛ ye a ka jɔnkɛ jaabi a ko n tɛ se o la i ye dugawu minnu fɔ n bɛ se mun na n ye n ta kɛ n'i ka hɔrɔnya n ye wari d'i ma wa n yɛrɛ ye dɔ bila nka a ka yafa ne ma a ka yafa e ma a ka yafa karamɔgɔkɛ yɛrɛ ma n tɛ se o la Allahu akbar o farala yan de cɛ taar'i da su fɛ a tifu y'a wele de ko e bɛ se min na i y'a kɛ Naam o tuma na anw bɛ se min na e bɛ sika ko anw t'o kɛ wa e bɛ se min na i y'o kɛ ka ban o kɛra i ye jɔn ka hɔrɔnya i ye wari di i ye dulɔ bila i kana sigi anw fana bɛ se min na n'o ye ka yafa e n'i ka jɔnkɛ ma ani i teriw ma ani karamɔgɔkɛ ma ni ala yafara aw ma i yafa sabu i bɛ se min na i y'a kɛ i yɛrɛ bɛ se min na n b'a kɛ
kuma be tali am se min am se ka jara ke ndabla o nge ko sebe am se ko dabla e be ka sodiye ka se ko dabla e sinji ke se ka tu e bi bloni se ko dabla e fana be ka sura femine ala yike nyemo ni e directeur ya place ni bolo ike be ka faso ci ni kono daga bayi haramu na fulu dun aw ka place bu ta ni bila directeur la be jamana wari be soni dɔrɔn mali kɔnɔ i b'a fɔ ko faama laadiri tɛ yen tugun sɔɔni kɔrɔ siga t'a la dɛ bɛɛ bɛ sigi de ko n bɛ n ka du jɔ ka n denw ka avenir dilan a b'u bolo ta i bɛ se ka faso ka wari kɛmɛ bila yɔrɔ la tari faso ka jɔ o ka kan dɛ commerçant i bɛ se ka feere kɛ tiɲɛ kan o ka kan karamɔgɔkɛ i bɛ se ka warijugu kɛ ka tiɲɛ kɛ nin fɔ morijugu ka waridenw tɔgɔ sɛbɛn nɛgɛ wala ka k'u ta tiɲɛ i bɛ se k'o kɛ n da a bɛ se o la an bɛ se min na n'an y'a kɛ ala pa se min na a b'a kɛ karamɔgɔkɛ kuma b'an ye su in na an k'an ka siniw tugu o ka kan an k'an jogow ɲɛ n'o kɛra ala ka hinɛ min n'an b'a fɛ a tɛ sɔrɔsiw bolo a tɛ faamaw bolo a tɛ ala min bolo bilahi n'an y'an ta in kɛ ala b'a ta siga t'a la a bɛ kɛ o la yarabi ala ka hɛrɛ ala k'a sɔrɔ san ka ca ala bolo ala ka yira n'aw la san ka ca ala bolo ala ka yira n'aw la ala ka hɛrɛ k'an n'aw ye ala k'an bɛɛ laban ye an ka jamana ala k'a basigi degun min bɛ masina mara la bi an bɛ dugawu kɛ ala k'a wuli wali jugu ma ɲi dɛ masina mara bɛ mara la ni moto y'i bolo i bɛ taa lahara o don dɛ i ko cogo di mali dugu dɔw de bɛ yen o y'a interdit moto ka boli ye n'i yera moto kan marifa b'i jɔ i la k'i jigin ka bɔ moto kan ka tasuma don i ka moto la i jɔlen ɲɛna i b'a minɛ i sen na fɛn fɛn bɛ boli yen bi nɔgɔso don walima mobili walima moto taxi a tɛ ku i la ka jakarta boli a tɛ ku i la ka sanji boli parce que munna ko baliw moto de b'u bolo u bɛ ɲɔgɔn ta moto la fila fila ka marifaw minɛ ka taa don suguw la ka taa mɔgɔw faga ka moto ta ka boli o la jamana in ye min y'a la ko moto yɛrɛ de kana don o cogo ni maa o maa yɛrɛ moto kan i ye bandi ye k'a ka faga olu bɛ degun kɔnɔ bi masina mara la a gɛlɛyara yen kosɛbɛ jamana in mɔgɔ bɛ dugawu la mali mago bɛ ala deli sɛbɛ la ka a bɛ tan dɛ n'o tɛ yɔrɔ dɔw bɛ yen a ma lafiya hali bi a ma kɛ fɔlɔ dɛ joli bi ka bɔ dɔw wulila u ni ɲɔgɔn na bandiw ni islamisiw donna u la k'u den ka marifa di ɲɔgɔn ma dugu ma taar'u ka ɲɔgɔn siya kɔrɔ i ko cogo di jamana n'a taara o bolo k'a mɛn a man ɲi o la an kan ka dugawu kɛ jamana ye a ka kan dɛ bari ala k'an bɔ nin degun ninnu ni gɛlɛya ninnu bɛ nin yɔrɔ ninnu na n'an ka kɔrɔnfɛlaw fɛ yarabi ala ka degun ban ala ka bɛn don a yɔrɔw la ala ka sabati don a yɔrɔw la ala k'an bɛɛ laban ye ni kira hɔrɔma ye sɔli ala rasul Silamu berterima kepada negara alat kami berkira kami adiknya memperoleh sebuah buku apa sudah kedua kalau ini juga alat juga Bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا ما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين مخلقين رؤوسكم ومؤثرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على
الدين كله وكفي بالله شهيدا محمد رسول الله والذين آمنوا معه أشداء على الكفر رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من اثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما خلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلم تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأزواجه وأصحابه وذرياته وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Sebenarnya itu baik, itu ada di dalam wajib wajib berjalan berikram. Hanya ke Allah kerana hanya dua ke dua lagi mereka Allah kajinya Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Amin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ibadiyah market martabat. Hanya kemudian mereka ala no martabat ala kehaji dia kasihan dia haji. Alif lam mim zalika kitabillah bagi sikat ini ukar ke kamu kubu. Ala kiriman kasihan dia haji. وحدت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم إن الله يحكم ما يريد يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنعان قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب صدق الله العظيم. Ambi ala fofolo ka ala barkada ka ala wale nimando ala minga hine dam foitala ala minga sebe sanfɛ amba ale ke barkada ka wale nimando o kɔfɛ an bɛ taga ɲini ala fɛ ka don ani shetani tɔɔrɔ cɛ an bɛ hinɛ ani kisi ani hɛrɛ ani hɔrɔma ani barika an b'a caman ɲini ala fɛ a ka kɛ an ka nabi ɲumanba in kan ni muhamadi ye sallallahu alayhi wa alihi wa sallam a n'a sojugu sanumanw a n'a ka sahaba ɲumanw ani mɔgɔ minnu y'a nɔbɔ ni baara ɲuman ye fo ka taa se lahara don ma o kɔfɛ an faw tɔgɔ la ani an baw tɔgɔ la
ani an kɔrɔw tɔgɔ la ani ɲankunda bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ani an kɔrɔkɛ kɔrɔba Ablaye Ɲang Bamakɔ o tɔgɔ la ani ɲankunda du Kayiba ani Kayidi Bamakɔ ani yan u bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ka aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw barikada ka aw waleɲuman dɔn an dɛmɛni na nin baara in na kabini kuna sini fo ka taa se kunu ma ka na taa se bi ma bɛɛ wulila k'i jɔ k'i seko bɛɛ kɛ an ye ziyara min kɛ kaburu do la jama min tun bɛ yen a ka bon hakili ma sɔrɔ wajulu min fana kɛra mɔgɔw bɔra u seko bɛɛ la bi wulada in na fana an karamɔgɔw ani an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw olu seko bɛɛ kɛ ka na fara an kan ka Ala ka kitabu in kalan komi a ka kan ka kalan cogo min o la an jigi bɛɛ ka ɲi k'a fɔ an bɛna hɛrɛ bɛɛ sɔrɔ nin kɛnɛ in kan sabu kuranɛ min kalanna diɲɛ ni lahara bɛɛ b'ale de kɔnɔ ni mago bɛ diɲɛ na a bɛ kuranɛ kɔnɔ ni mago bɛ lahara la o b'a kɔnɔ kuranɛ fana a ka ca la n'a kalanna a bɛ kalan mɔgɔ minnu ye n'u y'a dungew ye mɔgɔ minnu fana mana kalan n'olu fana y'a dungew ye a bɛ kalan kun min na a t'o jɛ fiyewu o la an ma siga kuranɛ a kalanbaw de y'a kalan minnu y'a dunge wa an ma siga fana fiyewu a kalanna minnu ye a dungew dun a ka kan ka kalan u ye an bangebaa ninnu an masa ninnu minnu y'an kɔn Ala ka hinɛ na ka daminɛ Dɛnbakɔrɔba la ka taa se Ngadija Ɲang ma ka taa se Nɛnɛkɔrɔba ma ka taa se Dugu Gey ma ka taa se Ramata Badiane ma ka taa se Halimata Can ma fo ka taa se Hamidu Ɲang ma Macho Ɲang fo ka taa se Aissata Gey ka taa se Kunba ma an ba minnu fatura ani an fa minnu fatura minnu bɛ yan ani minnu bɛ yɔrɔ wɛrɛw la nin ziyara in dabɔra u bɛɛ de kama an kana k'u ma fisiriwale u ye sɛgɛn min kɛ an ye ka Ala ko min fɔ an ye ka diinɛ min yira an na a ka kan an ka kɛnɛ sigi u tɔgɔ la o la an b'olu ka kɛnɛ de kan nin t'anw ka kɛnɛ ye an karamɔgɔ Cerno Hamidou Baro Ala ka hinɛ a la a tun bɛ to k'o de fɔ waati bɛɛ ko ni mɔgɔ y'i yɛrɛ ye cogo cogo diɲɛlatigɛ kɔnɔ i sera ka ko dilan i sera ka jɔyɔrɔ dɔ sɔrɔ ɲɛnamaya kɔnɔ k'i k'a dɔn ko e yɛrɛ tɛ k'i bangebaaw de don i bangebaa ɲuman olu ka ɲumanya de bɛ bɔ den na a bɛ se ka kɛ den ɲuman ye n'u ka ɲumanya de a ka baaraw bɛ ɲɛ ni bangebaa ɲuman ka ɲumanya de an karamɔgɔ Cerno Hamidou Baro a b'a fɔ wagati caman na ko i yɛrɛ ye min ye k'o bɛna dɔn i denw de la n'a sɔrɔla e yɛrɛ ye Ala ka mɔgɔ ye i siranna Ala ɲɛ i dusukun ɲumantigi de y'i ye i ye walidenw kanu ni hɛrɛ ye k'i ŋaniya ɲa ka taa walidenw ma e ko o ɲumanya o fana bɛna bɔ e denw de la n'o tɛ a tɛna bɔ e yɛrɛ kɛnɛ na nka i bangebaaw ye min kɛ olu barika i bɛ sigi olu ka barika de la o tuma na an b'a fɔ an b'an masa ninnu olu ka barika de la an masa ninnu ka sɛgɛn an b'o hɛrɛ de kɔnɔ n'o tɛ anw yɛrɛ tɛ kɛnɛ ma sigi anw tɔgɔ la an ma foyi kɛ min bɛ se ka kɛnɛ sigi an ye nka olu ye sɛgɛn min kɛ an bɛ olu ka kɛnɛw de kan o la an b'a ɲini Ala fɛ an ye kuranɛ min kalan Ala k'a nɛɛma se u ma an ye kuranɛ min kalan Ala ka ko k'u kaburu nɔrɔ Ala ka dɔ fara u kaburu nɔrɔ kan an tɛ k'u ma fisiriwale sabu u ye an bila nin sira in de kan kɛrɛnkɛrɛnnenya na an ka cɛkɔrɔba Ngadija Ɲang a bɛ fatu waati min o y'a sɔrɔ anw ye denmisɛn ye an ti caman dɔn a la a ka diɲɛlatigɛ kɔnɔ mɛ an kɔni b'a ye ani mɔgɔ mɔgɔ jɛra n'u fɛn fɛn ye an ye u b'an kanu ale kosɔn u b'an kanu ale kosɔn n'a fɔra ko nin Ngadija den in dɔrɔn an fa dɔnbaga o dɔnbaga bɛ yen k'a n'o jɛra an ma deli k'a dɔnbaga dɔ ye tile kelen k'a n'o jɛra k'a fɔra an ye ko Ngadija den filɛ k'o ye kuma jugu dɔ fɔ walima o ye fɛn dɔ fɔ k'a delila ka nin kɛnɛ na wale jugu la an ma deli k'a ye an y'a jɛɲɔgɔn fɛn fɛn ye min b'a dɔn cɛkɔrɔba in u bɛɛ b'a tanu ni mɔgɔ ɲumanya de u bɛɛ b'a tanu ni limaniya ye u bɛɛ b'a tanu ni Ala ɲɛsiranya ye u bɛɛ b'a tanu ni majigi ye u bɛɛ b'a tanu ni sabali ye seli o seli an bɛ fara ɲɔgɔn kan an bɛ taa an karamɔgɔ ziyara n'o ye Cerno Abdulwahab Sali Ala ka hinɛ a la n'a nana n'a y'an ye a b'a fɔ an ye mɔgɔ tɛ aw la min kɛra aw fa ye wa n t'a dɔn fana ko mɔgɔ bɛ sɔrɔ aw la min bɛ se k'a bɔ a bɛ nin de fɔ an ye a b'a fɔ sabu ne ye aw fa ye de n'a jɛra a tun bɛ misiri wele n ka misiri kɔnɔ an kɔrɔkɛ bangena du min kɔnɔ a b'o du yira an na k'o du filɛ ale ka yɔrɔ kɛrɛfɛ ye ko ale y'a ye de bi tɛ a ko a tun bɛ Ala fɛ cogo min a n'a ye Ala ɲini cogo min
ko an site mo site awna min bi se ka suru yala akumen ne fo o de la wati mi chono ya me ko ne be ka wajulu ke don do la nana wajulu ke misiri bala anga president be asidi so ko ba ale do ko to kata ngiri misiri ba commission mo ko fe ko au ba fe ne ka wajulu ke pour que on se ka wajulu yoro so ka ke akun ka gele ko so be me don do la ne wajulu ke misiri ba ko na chono ya me akene ko ka nga wajulu me bamana mbo de fo bamana ngana ko ni yesa jigi fuka lenye demiseni dunai ko ale rete abangbaw de abangbaw do siga fo itala chorno ala ka hinana dondo kera sogoma dafe chorno Hamid Baro ala ka hinana duguje woje aba kre chorno ka dude kon tayoro fla kunte chorno Hamidula ala e dongo do duguje ni chorno ka dimba ya te fola de tayindi katala je chorno sira chugoti katala je mogo juma be chorno la ci juma mbabula ba fe mun kake chorno Hamidu kun kolola chorno Abdul yo chugodela chorno Hamidu nana afe wisi go daraka do e baroke ako chorno Hamidu ma komini ci kata buna fino akera 2003 hakli bana meni ci kata buna fi ado kami ko de be chorno Hamidu bolo chorno Abdul ya ci anana le soro dugon na la soro ne be tari ay ci fonga mo yo ne la kuno ne wula ne chorno Hamidu ya ngadu kono ne jatigara ne ko chorno Hamidu e kana ne no fe fanga so e mo go be ne la ma se kan wele ngata ango mabema ako ko masabali ko ale retira ne madi ko mi a chine ma letse ka ne wele kawo de ke kan jabi ne sigoro da ma ya sigi ako ma chugo da ko chorno Abdul le mbla kana ko ngana fie ko ale ye ibla misiri ba wajulu la bi ko ale de yi dessiner ki nome ki ibla la ki fara wajulu kala chorno Abdul Habsan abi tienso akuyanga choroba kanu chugo me kaba ko do me ne ba do ate ko kenne yere ate ko ke bonne abeka ke mfa ayem fa e chugo me anajera chugo me ka ye ko de do se ki jo ka fo mo go ye ala ko ta aya do mfa yo de kanu kabini kunu encore que abla ka Qur'ane kala e Qur'ane betu si kabla 637 o ko fa e to beti ala ma o chugo de la ka Qur'ane kala mais ala ma beke kuma kala ya ala ma kuma no ya be mais kuma mi chorno ya ko ni ngaja di abse ki jo mo go nya ko ka fo ala ko ta abena ma be chugo la se kala kan ay chorno ti ma o chugo de la ka fo ko ne kan la be fara misiri ba wajulu kala ka ne be jola misiri ba la e mi chorno Abdul ka jode la nya fo chorno Hamidu ngi beta fo chorno ngo ayem bla mina ni ala sona ma be se ko kala juma chorno kumena misiri la jona kabini 11h de chorno bena abaka zikru ke abe Qur'ane o kala fo kata se al mamina lima ambe wajulu damina midi de ni ne nana ne be nsi amade folo metan tunu kibiru kun fula ka nyekoro kan tige ja ay ma fo chorno yem bla bara mina bena damina dugo kenye chorno aben tige mine kan tige mafle abe bolo kuru ka asigin tige kono gep aba foyi ni yen do janeme kono ibai no ya be janeme kono kana le donde ba fa chorno wallahi etala ndi farnya fi aba fo mo wuli kata wajulu ke kana le donde akumen de boy juma de fo chorno desera ka bisribla akara be nyana yawo akara mo go nyana wal ma galo de juma de mitan siga qura ben tige de mina ka bolokuru ken tige la ka soro ka fo ta ala ta fo abeka ni ke ne ere je sabura ba do ne makala ere me abeka ke mun ko so mfa akera na ere nya wala ana sirifia ko ka kera le nya acha man fana dondo la la ke ne wajulu ke misiri bala wajulu farala wajulu ko be duti ko de ka duti jugu mun de nga sunguru bayani dulo mi ni jere yala wajulu be kera de ka wajulu bani amabe mo chama ma be wajulu be kera chorno nyana wajulu ndamine na nyana wajulu mbana nyana o de kun ye ne wasa yɔrɔ ye kosɛbɛ parce que ne kun bɛ n jɔ ale ɲɛkɔrɔ ka kuma ka ala ta fɔ n b'a dɔn ni fili la a tɛ n to yen fiyewu sabula a ye n kanu ka n fa kanu wa a bɛ ala ka diinɛ fɛ cogo min a t'a ye n b'a tiɲɛ a b'a dali wajulu banna juma jiginna cɔrɔnɔ taara ka so a ye ɲɔgɔn fɔ misiri kɔnɔ a ye dugawu kɛ a taara so a taalen so don nana cɔrɔnɔ sɔrɔ du kɔnɔ o dimina o funtenna a nana hawujalen de b'a fɔ ko sa ye mɔgɔ min kin a nana ko cɔrɔnɔ ma ko aw bɛ ka kojuguba de kɛ a ko ni ɲɔgɔn denmisɛnnin fitinin nin ma kalan a ma taa yɔrɔ si aw b'o bila a bɛ n'i jɔ mɔgɔw ɲɛkara ka bɛɛ nɛni ka bɛɛ dɔgɔya ka bɛɛ kafiriya o ti foyi fɔ e cɔrɔnɔ yɛrɛ sigilen bɛ ɲɛ b'a la
do de tara ni fo chorno e fa haso chorno ya to fatiki kala kuma na chorno kama ko wajuli ndamdara ne nyana bana nyana ka fo ya fo nyeti a bekera nyana di ako ay galon tige roju awde ke ka tigi jabi ako mi e wajulu ka ay mun fo ko ala ko te ka so ala ma fo ay galon tige roju ay qur'ana ay juma fo ka koro fo ala nota koro ako che sigire ma se ka kuma ko ay fen fen fo abe ala tani na ma be ni ka dima ya ma bo jugo de ame dugaw kɛ ala k'a kɛbaga di anw fana ma ya rabbi ala k'a kɛbaga di anw ma mɔgɔ mɔgɔ nana fara an kan nin baara in na ala ka bɛɛ sara kɛ alijinɛ ye ala ka bɛɛ sara kɛ alijinɛ ye nin kuranɛ min kalanna a hɔrɔma a n'a nɔrɔ a n'a barika ala k'a di an bɛɛ ma hami minnu b'an na gɛlɛyaw la ala k'u wuli tɔɔrɔ minnu b'an kan ala k'u wuli bana minnu b'an na ala k'u furakɛ an ka jamana n'o ye mali ye kamanagan min bɛ kɔrɔn fɛ ani masinɛ mara bi gɛlɛya min donnen do ye kosɛbɛ bi fo ka taa se o la dugu caman bɛ yen burusi kɔnɔ dugu la moto tɛ se ka boli moto boli kɛra mɔgɔw ma haramu ye mali dugu dɔw la bi ko sabula ko vagabond de bɛ moto ta ka ɲɔgɔn ta moto la marifa b'u bolo ka taa bin mɔgɔw kan k'u faga o kama o y'a fɔ ko ka interdit moto yɛrɛ ka boli a maraw la ni moto yer'i bolo i bɛ jigin ka bɔ a kan u bɛ tasuma de don a la k'a jeni i yɛrɛ ɲɛna o kumana o degun min bɛ jamana kɔnɔ bi an baden don ka sigidaw la ni kuranɛ in hɔrɔma ye jamana ye ala k'a basigi jamana ye ala k'a basigi ala ka bɛn don jamana in kɔnɔ ala ka tɔɔrɔ bɔ jamana in kɔnɔ istighfaru minnu kɛra salatu ala nabi minnu kɛra kuranɛ minnu kalanna a hɔrɔma a n'a hɛrɛ a n'a barika ala k'a di an bɛɛ ma an masa minnu bɔra yɔrɔ wɛrɛw la ka na an n'an balima minnu bɔra yɔrɔ wɛrɛw la ka na balima bɔra yɔrɔ o yɔrɔ ka an ma gɛn a bɛɛ sara de ala bolo ala ka bɛɛ sara ni hɛrɛ ye ala ka bɛɛ sara ni hɛrɛ ye ala ka bɛɛ sara ni hɛrɛ ye. balima silamɛw den ɲuman sɔrɔ o ye damu ye an ka cɛkɔrɔba n'i y'a ye nin kɛnɛ in sigira ye dɔwɛrɛ tɛ den ɲuman sɔrɔli kɔ duwawu minnu donna a ye kɛnɛ in kɔnɔ ala ka duwawu ninnu minɛ ala ka hinɛ lasa ma ni silamɛ fure bɛɛ lajɛlen hadha wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Haidara yo jama be ko ngata